San mugan kɔfɛ Seko Buware ka tariku seginna ka na tuguni wa o jamana in jirali fɔlɔ yɛrɛ kɛra Bamako mun senfɛ jama bɔra kosɛbɛ ka na ni jamana in lajɛ. Filmu in épisode fɔlɔ o bannen kɔ maa caman kɔni olu bɔra u nisɔndiyalen u y'u ka sewa ko fɔ. Nimisi wasara a bɛ conseil di mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ lajoie. C'est tellement professionnel que i tɛ nata américains na i tɛ nata chinois la i tɛ nata hali nigériens na minnu bɛ ka film ba kɛ. Film kɔni a diyara an kɔni tɛ se ka foyi fɔ. Film kɔni a diyara yɛrɛ wala an kɔni bɛ mun fɔ mɔgɔ ye dɔrɔn donc bɛɛ ka na film lajɛ a tɛ tɛmɛ a kan donc surtout jamana bɛ situation min na. Habib Dambele n'ale bɛ ka Seko Buware jɔyɔrɔ fa jabarani la Amadoun Kasoge fo ka taga se Kari Kulibali ma olu sen bɛ ni jamana in na o mun tilalen bɛ ka kɛ épisode 7 ye n'o kelen kelen bɛ taga fo miniti 26 la wa yɛlɛma dɔw yɛrɛ donna la sabula Seko Buware bɔra nin y'a san 20 ye wa fana ka se ka cikan kɛrɛnkɛrɛn dɔw lase wasa bɛn o ka se ka sabati cogo min na Mali la. Kari Kulibali. Ne de y'a ta duruni na kana n'a Bamakɔ o ko kɛra cogo min na bɛɛ b'o kalama donc Seko Buware den fana na ne ye chauffeur ye toujours nka an sera yɔrɔ dɔw la Seko Buware yɛrɛ changé la parce que sɔrɔ dɔɔni nana ne fana ani fɛn dɔw kun bɛ n bolo ne yɛrɛ dɔɔni farala n ta kan et aussi an ye âge ta nka fɛn min ka di Seko Buware la o de ye a kɔnɔko. Ladilikan minnu b'a kɔnɔ ni Mali mago bɛ fɛn na bi je crois que nin y'o dɔ ye fɛn min ni an ka kow bɛ se ka dilan kɔnɔ hali n'an fɔra ɲɔgɔn kɔ waatini dɔw i b'a ye cogo bɛɛ la an ka tabiyaw n'an ka taabolo kɔnɔna na n'an y'olu sira ta dɔrɔn ayiwa solution bɛ sɔrɔ fura bɛ sɔrɔ a ko la bɛnbaliya bɛ ban donc Seko Buware ye fɛn ye film don min n'a man kan ka jɔ yɛrɛ n'i y'a dan ne ma a man kan ka jɔ a kan ka taa parce que tant que n'a bɛ taa Mali bɛɛ ko kɔnɔ bɛ n'o ye gɛlɛya n'an bɛ se k'o fɔ o gɛlɛyaw fura caman de bɛ se ka sɔrɔ Seko Buware la donc ne kɔni fɛ nin ye fɛn ye nin ye Malidenw ka fɛn ye nin ye Malidenw ka bɛn n'u ka kelenya nin y'a sɔrɔ siraba dɔ de wa a ka taa ɲɛ o kɔni o de ka di ne ye. Seko Buware ka tariku tako filanan labɛnna Kora film fɛ n'o ye jabɔla Sheikh Umar Sisoko ka film dilanyɔrɔ ye. Neisa Kulibali ale ye film in baara ko ɲɛnabɔba yɛrɛ ye ale b'a ɲɛfɔ ko fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ cogo min na Malidenw bɛɛ lajɛlen kana se ka Seko Buware kɔni lajɛ cogo min na u ka jabaraniw sanfɛ. An dayɛlɛlen no teleso bɛɛ ye ani dɔw bɛ kuma na ani dɔw avancera ani dɔw ye contrat signé mais an dayɛlɛlen no teleso bɛɛ ye fo mɔgɔw k'o de faamuya mɔgɔ ni tele kelen tɛ se ka baara kɛ an dayɛlɛlen do teleso bɛɛ ye fɛn o fɛn bɛ fɛ ka Seko Buware bɔ an yɛrɛ ka hakilina ye bɛɛ k'a bɔ a ka jɛnsɛn ka taa fan bɛɛ fɛ i b'a fɔ bɛɛ ye fɔlɔ ye cogo min na bɛɛ ka se ka filanan fɛnɛ ye ten sisan alhamdulilayi filanan in wagati bɛnna ni teleso cayara réseaux sociaux web TV bɛ yen fɛnw bɛɛ bɛ yen nɔ donc alhamdulilayi an ka hakilina ye sisan ani bɛɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ se ka Seko ye cogo min na o de y'an ka hakilina ye. Yani o cɛ Seko Buware film baara bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka ban fɔlɔ nka o bɛɛ n'a ta film dɔnbaga ŋana dɔ kɔni y'a lase k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya la ko filmisɛnnin dɔw b'a la nka ko ka kɛ ni ɲɔgɔnnɔbɔlaw olu ka baara ɲuman ye ko Seko Buware tako filanan kɔni sira sɔrɔ kosɛbɛ. Georges Atino, VOA Bamana Togola, Bamako.